Balimao Anyokma, très urgent. Balimao billet dimanche 28 décembre 2025. Balimao, ko Bina Jalaka Moro, kouye Mali Sorasi officier do demine. Malion, anga Sorasi Nyamoro Bado avec Ataka Furula, Malion, kouya mene anaka gardi corps fla, dogo ka de fla. Malion, amène information de di auma. Ko in kera tuya mina. Moro do bora kafoko jaja ko dugula deun yere de bora. Duguladen dɔw dɛ ko duguladenw de bɛ ka bɔ san nɔ ka surasiw ka foro yara surasi caman bɛ bitu ka foro la ko duguladen caman jigila tigɛlen bɛ Asimi Goita ka fanga kɔrɔ bi donc surasi minnu bɛ wuli ka t'u ka foro la n'u tatɔ dɔrɔn u b'u yɔrɔ yira jatigɛwale mɔgɔw la o de bɛ ka kɛ sa ne kumakan tɛ dɛ n bɛna vocal kala aw n'an bɛ jɛ ka kumakan bɛɛ lajɛlen lamɛn mɛn da ye mɛn tigila de maliyɛnw n bɛna kala mun de kɛra ko le jeunes revendiquent l'enlèvement de l'officier, voilà, de l'officier Amadou Touré. Voilà, Amadou Touré est décédé garde du corps à proximité de Bamako. Ani Bamako kerefela yere. Ani Bamako tchete teme kilo bisaba kilo binanika. Ni kera faya ro nyafela de la. Malien ni nebe ka kebi. Bina jaraka moko do nembo la sa. Awa sorasi. Ya fanga Asimi Goita sorasi be mangoya bi. Sorasi ni bla civil la katika furula ni mogo bi donc ye sorasi odro ori malien do ne be ka sorasu yoro yira hali jatika wale mogo la bi aw nanga janga vocal la mede anga nga mun fana fo ametla ko fana fo ameni be fana tukuni anga je fana anga vocal folo kala ngula me folo c'est très important voilà anga vocal na me na e vocal la me anga nga mun fana fo ambo fo anga je kan na me mujahidin saraka malim taroka officer dom ne mun to ko Ahmed Touré ana no mo no ya gar recordé ay mo fla donc o kera mali ra capital gar fela fe no e bo mako gar fela fe amba fatano be ala bi ambe décembre kalo kile mo an wolom la no e 2025 no be ben radio kalo kile wolom la bonjour la grande famille, bonjour tout le monde. Voilà, je viens donner des éclaircissements sur les informations concernant l'enlèvement du militaire, mon voisin. Voilà, monsieur, il s'appelle le commandant Amadou Touré, mais tout le monde l'appelle Manjou. Peut-être que moi, tout le monde l'appelle Manjou. Il est très connu. Voilà, donc après ma première publication sur la présence de ces gens-là dans le secteur, on avait cru qu'ils partaient vers les postes, donc je n'étais pas sur place, mais lui il était là. Ils sont venus, ils l'ont enlevé. À bord de son véhicule, voilà. Bon, d'autres disent qu'il y a des voilà, donc l'information est fiable, est réelle même. Voilà, c'est mon voisin, c'est un réseau de nous. Donc nous, il y a un faux fanat ou pas, donc venez donc, donc nous offrons l'information dans le travail. Donc, c'est la route qui quitte Bananzoulé, les villages de Bananzoulé est à l'est, et qui va vers Karako. Il y a un autre village à 5 km de Bananzoulé qu'on appelle Karako. Oui, Karako sera éliminé. Donc il y a un grand champ de Bagartoula là-bas. Vous mettez mon sera fanat fait. Maintenant, bon, c'est là, nous comptons le cas, c'est là, il est tchélé et autour de la toute zone de là. Voilà, en tout cas, on a 600 mois, on a besoin qu'on en a quoi. C'est un peu impraticable. Dans tout le cas, vous êtes maintenant, vous êtes Karako, c'est là qu'il est la route de Karako. En passant par les champs de Bagartoula, il y a au niveau de Karako. Donc, votre info y a fait, donc c'est là où c'est la même direction quoi. À ce que tu faut tirer ainsi de suite. À ta femme, ça peut se retrouver jusque dans la. Voilà. Voilà, c'est la même continuité. Ni dugula mɔgɔw de olu de b'a fɔ wɛ nin ye sɔrɔsi dɔ ka foro ye nin ye garidi dɔ ka foro ye nin ye doyen dɔ ka foro ye nin ye nin ye Ousmane yɛrɛ kunna ma jan sanu. Aw kulo t'u la ko dugula mɔgɔw yɛrɛ de bɛ sɔrɔsiw ka foro yira aw kulo bɛ kuma in na dɛ n bɛ segin a yɔrɔ min na an ka lamɛn. Nin ye dugula mɔgɔw de olu de b'a fɔ wɛ nin ye sɔrɔsi dɔ ka foro ye nin ye garidi dɔ ka foro ye nin ye doyen dɔ ka foro ye nin ye nin ye Ousmane yɛrɛ kunna ma jan Ousmane Sanogo kunna jan ale bɔra yen dɔrɔn nin kɛra.
magistra ne ni soro e ben nya bojo ena chugano ah no alaka malien kunu quoi vraiment wakile ne wa flan no fe quoi shegan wallahi we mo ko fere tane de ko ani teni ne tene la pli kal teni ge tal labi malien on de be ka ke malabi ku yanga sorasi do mine katana yi mali sorasi bado ni ça c'est pas une petite affaire ube kan deke malia aba kalama kafo ube kan bara in bela jeleke uye ni beke bamako kerefela de la de man ke warani bamako kerefela te ni ya ene segu tungara ba fo nganga fara nyogo nganga kan jamana dendo de be kata fara bina jaraka moko kambika mali armée kele parce que asimi imagine yera asimila ay sorasu yera kasadu ali sorasi munu ma mi o ma bon ube kan nege bo moko la asimi be chouani ke abe jeneya ke abe kobe ke asimi imagine de o de be ka armée re goya ali malien do yi ay teni nege bo malien do la ay armée nege bo malien do la parce que mumbe président la bi ay mali sorasi ay mali sorasu imagine ko yorobe chouanu be ke yurugu be ke ay ibita soro ali sorasi ke ka foro be soro abolo ibita soro ni sorasi ke mumbe na bi ibita soro ka foro ba bolo ka soro de bi asimi mawulu ba fle ka ta gere soro bi ima che kuma kai awni ala na krache malien na ka jogo jugu ya be malien kunte songi jo anyeda jole ka fo kalebe jatike wale mo ko supporter malien kunte soma muna malien ba kebi parce que président manku na te malu horonte ata dala kan batu abe choueni ka ben kalonte ka be jenea ka be fembeke bon allez imagine oui ça dit que oui malien ere kanu bo malien do la quoi abela jele nyabala mu be ka kebi ataku be ka ke fan bebi ataki mu karandi imane ma ne manda do ko na ne ski kala jeri parce que ne kuma ka bonu wa corruption kuma ndi mamu ya to ne ndado na parce que la situation est très sérieuse maintenant la situation est catastrophique beka tiere fa yana ba ambe ni bela ataki u kera mali dugu chaman bari la dugu ataki mu kera kuna sini bi ube ka ataki u cheya woro la di par exemple Banjakara, Kalana, Sigasu, Sandare Kai. Chinois mogo fla fana enlevé là. Aou bise ka fama choko jume. C'est-à-dire que ouye Mali officier do enlevé katla ka chinois do fana mene tukuni. Mali chinois joli mene na. Utara chinois barakela mogo fla ouye lu fana mene katanu li. Mali surasi gradele comme un commandant, un officier de l'armée ouye fana mene katanayi. Parce que Malien ba dombi surasi munu fleur fanga la bi ube jeneya o de la ube ka sunguru ba o de takatana o ka foro la bina jaraka mogo de fana be ka enquête ko ka san Malien domba ne ba kalama ne ba do surasi u te sunguru tige hotelu la de ne sunguru ta do betara fuka foro de la san aw chama billahi na ma korosi don la jatike wale mogo betana ka gomine mali bogotiginu yaro war kali bogotiginu do wi billahi na tukura surasi fefe ko ni surasu ka sunguro na tukuru ko ka tuka furula wallahi bina jaraba o mine ka ku uba furu sir tero doma mele fle ka kuma infana bi parce que ni wulele surasu na feru awa surasu ka furu bade de be woro ina de ko in kara woro mina surasu ka furu bade ni be o chama beta yeni o beta sunguru tikaw de kay u bita jeneya o de kay ka manna folo chouin ka do sunguru bawla ka taka no ka furula si za jatike wale mogo de fana be ko kessa dugula mogo friserlen do bet kera surasi nuna surasi sani bitika foro ni kolosi malien do baga atatola do be bina traka mogo wule wata ni danger de jamana ma ni jamana be guerre la aw kara so président kolon denga sika jamana kono sinon jatike wale mogo be fanga soro asimi jogo kolon denga to ni mogo be ka fanga soro bi billahi tallahi na asimi turan kuna malien tlante be beta fara bina jaraka mogo ka na ma ke kumbe bo wula ka bona ale mogo tigera la ate malu sunguru tige o tabulu ko juguye uya mali na folo beta ka do sunguru bawlo be shwani no te malu ali komi ye malu ko o ta don ibala kale ko malen deunte afle bi surasi ne wala ko songo surasu manga ka simi genga boy na ma genga boy bila ka viu be danger la o bebe ka tige surasu de la bi abe ka mogo brigande bi abe ka marfake ka mogo balika kuma bi obe ka to mogo dusu tien ko jugu be ka ta fara jatke nin courane che malen do te ka dugobli ay ta groupe whatsapp ko nawla mogo do de be bobika ka jatke wala de pinga wolo
non ni ma kuma blambe kasidi ne segu to ngara WhatsApp groupe la mais wallahi ne be kasi billahi malien de be bon malien kelente flatte sabate u ta dogo de u ba fo ko be bina de fe alu ta dogo o madre ka ke mali kono nyamo jugu abe jamana ci mali be guerre mina bi mali ko mo be soroasi mali ko mo be président horo président halala mais président mi anta chiare donere on ne sait même pas pour ko ça va faire na jamanya mo ya ni adi mama maminte wurutan de billahi tallahi ni jamana kalfa nyamogo dina ba nyamogo di nyogo de wulu ka jamana jo ani halala tseka be ala ani horon tseka be ala billahi tallahi me ka kuma info mo madala folo ni nyamogo de wulu te so ka to sokono sino abe du nyamogo ya ta ala yo du garsigila e me kel li soigner malien ma fo ka sa auté mo go be ke mali président ni ne re ba la de asimi sigi to ne re te kere fo o chien di na ya maludi ça c'est une vérité wallahi ala nyabala kira nyabala jogo jugumba asimila beba don sorosin beta jenya ku ka furu la de ora to bi maliam awa sorosin ni ga sunguru ta billahi mo wa ko fo ne ba mo ka fo ka lamela o bo se e ma che ya fo o te fo la ibita sorosin nyuma ndo be sorosin halala o be foro bu bolo de place mi ma wulu ko u bere be na problème sorosin sa u chama sorosin chama ba ka furu la sa parce que ne be sorosin anere ne fa woro wa sorosin de furu kuma bulu en général foro kadi foro ba bulu abe sereke abe fon soro o ne fa koroke o ge soro asidi ancien combattant mais jena kala on na do la dro ye be ka vivre la danger o soro asibe ni nafa jime ba simina soro asi nyuma wa bolu ne ko du kasula jamana be ka d'Afrique ta fait voilà les vidéos blancs quoi sinon douce be ka tien quoi wallahi billahi je asimi mali fa wallahi Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Portugal, Espagne, ani Belgique, Malien fait ben dugu fait avec fait ka wari ci no kala avec Senweb application télécharger photo flé na Senweb application télécharger abe ne ka corps promo do urgent 10 € be na ya retay ou ko fa baka banque information be do aw so mo be Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka orange numéro ta no to ko be 40 ka na waru ci ma ba so orange ma na sur place wara ci go fala do drobe glesa wara ci go fala na sabana bada 1,97 €, 2 € qui m'a fait droit au lieu qu'on doit camber ciao.